retrouver, fidèles téléspectateurs de Chérif la télévision. Nous sommes dimanche. Vous le savez, les jours de dimanche, c'est l'émission Jeunesse et Développement, une tribune consacrée, bien sûr, à la couche juvénile du CI et d'ailleurs. Alors, ce dimanche, nous recevons un jeune, pas comme les autres, un entrepreneur et également un coach. Voilà, donc, il est sur ce plateau ce dimanche. Madame Assistant Troko, Makan Kone, en même temps, Chifunaka Minde a dit j'allais nous consommer Kanyeshi, Anyorona, Chifunaka, au Fanama, en haut de Fona. Ni émission a sigi quand min bateau ka kumandadi mali Chifunaka ou be dien yoro, min bateau ka sekana ou exprimer ku ka hakilna taw fo, ka seka ou dadu jamana fana ku ankola, fembe tale ke barako fana kan ou bena kwa kuma au fana ka sabla na jete mali kono ano mali Chifunaka ou 80 en tout cas c'est qu'il faut 75% au lieu de Chifunaka ou bibina donc au cadre qu'on a Chifunaka ou joro ka bu jona ka yiri wala kosobe ola ay woni bla mamma o de makankone Chifunaka mindo ale ka bara benime ka bara dege nyefo mo nyana ani ka maw dege bara yere be ngini chogo mi fanala donc amna chama fo nga babuka ni oyi chômage des jeunes, défis et perspectives. Salam alaikum, monsieur Kone, Kodiba City là. Wa alaikum salam. Il a quel ami son dialimba, je crois qu'il y a un bismillah plateau quand jeunesse et développement, il y a un chien follow un bismillah plateau quand ami son dialimba ma foi ire nana comment so kono ni son la follow même bi ire la yani ka do fo ire quand. OK, nous sommes déjà follow mené quand vraiment quoi émission ena o kera dana mudanga quand wole kana. Donc vraiment, au Kéran, nous sommes déjà Kosovo. Voilà. Très bien. Alors, nous sommes déjà en RFNA, Fanabifo, Ika, Fumalukuman, Fanala. On m'a fait donc rapidement, il y a un gatanier. Sabla, Nae Mami Wulekana, émission Jeunesse et Développement Plateau, quand en bas la Djeka, Wati Kerengani à Kama, à Kasika, Don Info à Rekan, à Barare ni, Kadam le Kunufobi, à Emunike. Et kalan jumɛn kɛ fo kana se bi ma I jɔyɔrɔ ye jumɛn I bɛ baara yɔrɔ jumɛn na I ka baara ye mun de ye. OK, ɲininkali diyara n ye bon k'a fɔ an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ɲɛna bon ne yɛrɛ Makan Kone je suis un jeune entrepreneur opérateur économique donc n bɛna dɔɔni fɔ n ka parcours kan. D'accord. Donc juste ka a yira Mali jeunesse la bon on peut devenir riche à base de 0-0. Voilà. Tali fɔlɔ jumɛn ye bon n yɛrɛ parcours minnu kɛ n ye école kɛ bon fo ka taa se kalan kuncɛli ma donc n ye sociologie kɛ licence bɛ n bolo sociologie la bon après la sociologie bon n yɛrɛ nana ye o kɔfɛ ne bɛna kɛ jumɛn ye bon n ka miiriyaw kɔnɔna la n nana ye o avantage ka dɔgɔ ma dɔɔni donc n ye désorienté. O ye jumɛn ye. Oui, soit il y a enseignement ou bien il y a sociologue. Bon, il y a une vision qu'on a déjà au donc c'est à partir de là il y a désorienté quand marketing. D'accord. Donc il y a marketing que j'ai là. OK. Institut universitaire de gestion. Donc bon après un master en technolab là en marketing et commerce international. Donc bolon ko la o kofere sisa ni yashi commerce domaine ma entrepreneuriat domaine na bon ala ya ke fana ni soro la bo cadre de konna la bi. D'accord, entrepreneuriat. Oui. Très bien. Au diara Kosovo ambi fou là sabla vous êtes aujourd'hui un jeune yanangi soro ani mangutu nyumancha mame ka fo I joro ka bu Kosovo kere bara konnana ni o entrepreneuriat et bibina peut-être sans risque de se tromper on va le dire ici même si ce n'est pas de la communication déguisée parce que il est bara ka romina bibina oni awre be bara ka ñon fait un partenaire ni o Temira ni o ka directeur commercial donc au cadre konnana be Temira ma bela jelen fo I kele bonye Kosovo fana donc tout de suite ama fait ka banga babu remi ni o entrepreneuriat de jeunes, défis et perspectives. Yanangata c'est comme yananga défis perspectives fofolo entrepreneuriat ere ka kere barake munidu avec chuku jumena. Bon, kere barate dore oui irega dévouement ani irega ambition. Bon, it's a entrepreneuriat tant que
a t'i kunna k'i yɛrɛ ta. D'accord. N'i ka yɛrɛma hɔrɔnya b'i bolo i bɛ se ka entrepreneuriat kɛ i taa baara kalan ka métier kalan parce que ne bolo jamana in avantage yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ ye mun ye jeunesse ma bi o ye entrepreneuriat de ye o ye métier ye donc fo ka métier de don ba la n'i ye métier don ba la mɔgɔ o mɔgɔ n'i ye métier kalan a ka ca Ala fɛ i tɛ chômer entrepreneuriat avantage ye o dɔ ye. D'accord. Alors a bɛ kalan cogo di? Ok, donc maintenant, n'an tagara an ka école siraw kan, bon, à partir du DF, i bɛ taa sɔrɔ kuma dɔ la État bɛ mɔgɔw orienté, dɔw orienté ka taga n'u ye centre de formation professionnelle la, bon, centre de formation professionnelle la, bon, baaradege baarakalanyɔrɔw bɛ yen, soit n'i tagara i bɛ se ka maçonnerie kalan kɛ, i bɛ se ka plomberie kɛ, i bɛ se ka électricité kɛ, i bɛ se ka fura autoclimatisation kɛ, bon, filière caman de bɛ yen. Il faut il se gata sani feere fana kalan fana kɛ. D'accord. Donc c'est à partir de là il se ga fin de ta ou entreprend et domaine na le domaine est le domaine de choisi il spécialisé mon. D'accord. Entrepreneur. Alors il y a un domaine de qui il choisit à la et bolo mabe ke bolla barakla e chiko jumena il y a un cas de là il veut donner sera jumé il veut donner motivation jumé bolla bara ere avec ni chiko jumena. Bon, mais exemple fitini tani reka. Bon, le clarin école là. Bon, franchement, une clé que les man nègre fonction publique il n'a fait. Parce que avec moi on connaît un milliardaire. Mais tu as sur fonction n'a pas de droit et pour le donner quoi. Donc mais Adam n'est petit commerce de. Donc mais talomé, mais ta samarauta, crêpe nous tapeti ou mais na mou placé, mou ferré. Ensuite, dans la tola, quand on a Mauritanie voyagé, on a damné, on a mis dans dampé, on a mis couvre-le nous. Bon, il y a avec 10 primes non, on y va sur prime en fait à écart kadja. Donc, mais dans la tola, on a boutique alimentation divers damné. Donc, les voulez rater, don. Faut alhamdulillah bi kana kenyere. Dévouement de engagement de. D'accord. Alors, dévouement, il a faut akadjay niku iba ibna bara minke akadjay niku fait ereka don ere mun fait parce que ala dit c'est dévouer tant qu'il t'a mun fait parce que erreur tellement de banga jeunesse sur obi d'accord parce que il t'a sur ame kalange il t'a universitaire tabi ta université université ou la faculté ou la il t'a sur 100%. Ni étudiant à 80%, il t'a sur une question posée au après toi tes études et bien que Jumé. Il t'a sur la plupart où t'as donné ou bien que moi. D'accord. Ou erreur follow. Maintenant faculté tiens fana bien non, il t'a sur il est orienté à travailler. Il t'a filière de kalanke, qu'on soit il t'a donné clara, il bien que moi à filière qu'on a. Donc fana erreur bleu bas fana à Mali jeunesse fana ma. Donc fanka don on est de femme là. En bas fait, il est de faire des gars d'enfants quoi. À Kanouga qui est du Sukuna. Au frère tien. Alors, mabe qui entrepreneur et tu mena yala diago ya de fika kalangwa. Walma sira du monde ni kangata. Wala saika ke bolla barakala wala saika ika doki yere. Ok, doki yere. Ou te dore yere ga yere mahora ko. Il n'est pas forcé pour fika que études supérieures ou de pour qu'il y ait un entrepreneur. Ami milliardaire ou chama on fait non c'est moi délégué tika ta la grèce akacha bon ba daw don era al ni to ko sebe u kunjugo nga yuru la u ta don mais milliard bu polo donc te fouiller à tessire ko d'accord te fouiller tessire ko donc donc on va fo Mali jeunesse yana vraiment il est temps que on a voulu ka boss nokola bana bilibile ba de Mali jeunesse ga Mali jeunesse ya mangane amangene ni bana jumé par exemple bana follow jumé il veut jeunesse ta bien à 100% il va agita à 27 ans il t'a sur jeunesse 100% il t'a sur 75% kadam 25 ans 27 ans il t'a 27 ans ta a mɔgɔ min bɛ se ka taa sukaro bɔrɔ malo bɔrɔ kelen jɔ u fɛ ka 1000 d'a kan ka fu fa ɲɛna ko nin ye nin yɔrɔ ye nin ye ne ka contribution ye kalo la est-ce que Mali la san 2007 hali bi a bɛ an b'a bila an kunna an ma se ko kɛ fɔlɔ famille
peut-être à partir de 30-35 ans, nous on a commencé à consensus. Moi, il y aurait des banailles. Manque de conscience, c'est ça, oui, banailles. Merci, nous avons banaté. Et sans moi, nous voulons là. Elle, ça a été sa contribution pour les familles là. C'est vraiment inquiétant. C'est vraiment inquiétant. Donc, c'est pour dire que Mali jeunesse, en manganais, quoi. Il est temps qu'il y ait un ouli. Pas pour vous couper également, parce que dans là, ni maro de la ka baro ke atiki kira Mali nyama baye ka timi ministre kundu akuku cabinet aller sans muga ani wolonvla. Ça c'est une vérité, hein, et c'est à vérifier aussi. Si la fouille est là ali sans muga ni wolonvla wa so aller kala abana fa ka fembela akra bague national. C'est comme dans les années passées akra Mali bague là akra premier national en même temps dessous nous kumbala parce que aller kuye fantandeni on va calendrier aller bonola aller ukali depuis aller ça moi en wolonvla aller à bana fa bonola et sojo kaduma. Ouais, incroyable. Ouais, ça c'est depuis dans les années 97 kana donc c'est pour dire que effectivement il pourra gagner fort, mais au cas où ce sont des cas particuliers, c'est des cas rarissimes en fait qu'il faut qu'au beau soro bibi na Mali jamana kono ko sifina samuga ne wolonvla wolma samuga nduru kay consensus soro kayira ka fo vraiment ne sera ko ne sera coquille ka ana ne balmo ne maso kanga ne nafa soro 600 bibi na wala sa anga au consensus soro il faut peut-être figa do sa bisabani duru nun konna la ka do retard de boni ko ngakuma woro fana la ibina la to ya janfa an yɛrɛ sɔnna k'an yɛrɛ janfa o sera jumɛn notre système éducatif o yɛrɛ fɔlɔfɔlɔ bɛ Mali yɛrɛ jeunesse pénalisée. Système éducatif, an ka système éducatif, c'est-à-dire a bɛ fɔlɔ tubabu nana ni hakilina jumɛn ye k'an ka fɔlɔ mɔgɔkɔrɔbaw f'i kun ka se san 7 ma pour que i ka don école la. awɔ o kun ye fɔlɔ ye. o kun ye fɔlɔ ye. bon an ka kɛ i ka don école la e san 6. Bon, ka bɔ ye san 6 i ka première année daminɛ san 6 ka taa CP la o ye san joli san 6 o fara i si san 6 kan san 12 o tigɛra ka bi si la CP la awɔ ka bɔ CP fana la ka taa terminal la bac o fana ye san 6 ye o fara an ka cɛ san 12 kan ça te fait 18 ans o tigɛra ka bi si la i ka taa université kɛ san 4 22 ans i taara master ɲini dun master kɔni o bɛ ban ka san 4 fara master 26 ans san 3 san 4 fana kan o fana bɛ dɔɔnin bɔ. Voilà, à peu près 26 ans 27 ans, pas moins de 30 ans quoi en fait. Voilà, pas moins de 30 ans. Oui, master sɔrɔ il bɛ 30 ans man gɛn na. Ok, bon imagine an ka kɛ à 27 ans ni ne ala yɛrɛ ka di kosɛbɛ o ye san 2 kɛ chômage la hein. Ok, il y a san 2 kɛ chômage o fara n ka cɛ 27 ans kan ça te fait 29 ans e ka fonction publique concours sɔrɔ et ka passer fonction publique là tu es payé à combien par mois? En tout cas, pendant combien d'années e bɛna se ka foyer fondé k'a fɔ k'e bɛ muso furu ka du jɔ k'a essayer k'e bɛna foyer fondé k'e bɛ den ka avenir dilan mɔgɔ joli bɛ san 100 sɔrɔ Mali la? a ka dɔgɔ a bibi na à 70 ans tu es épuisé o ye bɛn denw wulitɔ la ye. Donc e ye retard min kɛ dɛ denw fana bɛna o retard kelen de fana daminɛ tuguni donc c'est ce qui fait que an tɛ se ka u nana ni système dɔ de ye quoi. Donc ça veut dire que ni ka kuma sɔn di la pour que nin tendance in ka falen il faut combien d'années alors? Maintenant pour que nin tendance in ka falen maintenant ka ne b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ vraiment école professionnelle ka ba don la favoriser u ka ba don a la kosɛbɛ. C'est important. À partir du DF vraiment mɔgɔw ka orienter bɛɛ ka taa métier kalan ka taa baara sɔrɔ ɲɛɲini ka taa baara kalan ɲɛɲini parce que ni baara kalan ɲɛɲini na développement b'o de kɔnɔna la. Exactement. Maintenant ni e ye wari sɔrɔ entre e ye wari sɔrɔ i ye du jɔ plomberie tɛ yen e bɛ n'i yɛrɛ bɛ n'i ka plomberie kɛ yan. Non, i bɛ taa ɲini ka sa fɛ ka sara. Voilà. Donc maintenant domaine i mana taa i spécialisé domaine fɛn fɛn na a tɛ chômer i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogoya min na vraiment jeunesse ka taa métier kalan an ka kan yɛrɛ ye. Ouais. Ça, c'est très important. Là, notre thème du jour est très, très important puisque nous recevons un jeune qui répond typiquement donc, à ce profil, puisque à la fin phobie par rapport donc, au chômage des jeunes, il va
a nafa ka bon et puis a ka idée a ka hakilinaw nafa ka bon kosɛbɛ a bɔra ka min fɔ sisan walasa jama ɲɛmɔgɔw ka se ka walasa ni waati ka se ka yɛlɛma tendance ka se ka bɔ yen ko a b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka ba don école professionnelle la parce que ni école professionnelle ni olu bila ba la sisan ka olu bila c'est comme a bɛna fɔ état ka ɲɛsin olu ma kosɛbɛ a ma fɔ ko ka lycée bɔ a la dɛ nka k'i ɲɛsin o ma walasa jamana bɛ dingɛ min kɔnɔ a bɛ se ka bɔ o kɔnɔ cogo min na parce que à partir du DF déjà DEF la o y'a sɔrɔ i bɛ san 15 ɲɔgɔnna de la donc san 15 e ye baaradege daminɛ donc e bɛ san 18 sɔrɔ yɔrɔ ka don san 20 kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ san 4 o y'a sɔrɔ tu as adhéré déjà donc i ye baara kalan i bɛ baara ɲɛdɔn à partir de 20 ans 25 ans tu peux être utile pour ta famille donc voilà ce que ça veut dire donc a ka hakilina in bɛɛ nin de kan je crois que c'est très important également une émission jeunesse et développement an bɛ wele da k'i une fois de plus le ministère du tutelle ni o ye ministère de l'emploi et de l'emploi professionnel ye hali bi an bɛ wele da ko ye ANP maaw sabula ANP maaw wele ani u ka DG kun ka sigi ka fɔ kɛ ka baro kɛ ka émission kɛ olu yɛrɛ b'a la ka jeunes accompagner cogo jumɛn na parce que ANP fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ sifinnakaw ka baara daya kɛlɛli la donc an b'u ka ɲɛmaaba fo kosɛbɛ ayiwa hali bi i ko ko ka nin tendance in falen ko walasa jamana ɲɛmɔgɔw ka se ka sɔmi da nin kan ni o bɔra yen nɔ e bolo mun de bɛ ka chômage fana ka fanga don chômage la an ka jamana kɔnɔ bon au aspect yɔrɔ ni ko n bɛ kuma o kan dɔɔni bon ça va être un peu est-ce que ɲɛnawolema don wa walima comme complexe de don wa i n'a fɔ e kalanna diplôme ba b'e bolo k'a fɔ ko e ka taa kɛ dɔ ka c'est comme comptable walima e ka taa kɛ dɔ ka peut-être je ne sais pas trop. non a base fɔlɔ yɛrɛ ça c'est o ye complexe de o de y'a to n ka kuma kɔnɔna la n ko hadamaden f'i ka k'i yɛrɛ ye. ouais f'i ka k'i yɛrɛ ye. f'i ka k'i yɛrɛ ye i ka sɔn ala y'i kɛ mun ye e yɛrɛ ka sɔn o ma n'o kɛra i t'i tɔɔrɔ quoi. d'accord i k'a dɔn fana i bɔra yɔrɔ min na. i k'a dɔn fana i bɔra yɔrɔ min na. c'est important. c'est très important. n'i bɔ yɔrɔ dɔn i taa yɔrɔ t'i kamana gan. o fana ye tiɲɛ. donc fo jeunesse Mali jeunesse k'a dɔn k'a fɔ ko so métier il n'y a pas de so métier. ouais exactement. mɔgɔ lankolon de bɛ yen il n'y a pas de so métier. ouais ne ye sotarama parentenya kɛ Bamakɔ yan. han mɔgɔw b'a témoin. k'i to kalan na. mɔgɔ b'a témoin o kɛra n tilalen kɔfɛ. n tilalen kɔfɛ école la ne ye sotarama parentenya kɛ Bamakɔ yan. Allahu akbar. mɔgɔw bɛ yen minnu b'a témoin. n ye baara kɛ structure wɛrɛw fana la n ye baara kɛ yen cogoya min na fana olu entreprise b'a dɔn n tun ye mun ye. ne ma taa entreprise foyi la k'a bɛ fɔ ko hali ni ne wari sɔrɔ bi a tɛ bali mɔgɔ la. ouais parce que i ye dugumana la i ye fɛn caman kɛ i tɛmɛ fɛn caman fɛ. voilà donc pour que ka yir'i la n'i y'i cɛsiri a bɛ ye quoi hali n'i ma fɛn fɔ mɔgɔ ye komi an bɛ plateau de kan fɛn dɔw bɛ yen n tɛ fɛ ka n da don olu détail ba la sinon ni ye Bamakɔ gouverneur du district mun bɛ yen sisan Abdoulaye Kulibali n'i ko Makan Konɛ a b'a dɔn ne bɛ mun kɛ. le directeur de l'administration territoriale Jep Kele a fana bɛ dɔn kosɛbɛ. u m'an dɔn dɔwɛrɛ dɛ. baara cɛsiri baara cɛsiri parce que u miiri t'a la ko n bɛ sɔn ka fɛn o fɛn kɛ. i y'u bɛɛ kɛ. u ye n sɔrɔ kɔnɔna la kosɔn statut dɔw wɛrɛ bɛ n na mais n b'o bila kɛrɛfɛ ni baara sera n bɛ baara kɛ. ah tɛ tɛmɛ o kan tɛ tɛmɛ o kan. Vous incarnez aujourd'hui la fierté malienne, la fierté de la jeunesse malienne. Ouais. C'est important. C'est ça. Aujourd'hui, on peut dire que c'est une émission, en tout cas, qu'il faut beaucoup accompagner. Parce que je ne me fais pas dans un plateau quand on a baraté fouille. On a fouille ni jamana nyamoro fait. Télévision nyamoro ni émission ka Khalifa Ama ni bateau. Sini maski a bɛ se k'a fɔ a émission in fana jɔyɔrɔ kɛra nin ye Mali sifinnakaw ka yiriwali la nka ko est ce que bolokɔniden kelen bɛ se ka bɛlɛ ta wa. bolokɔniden kelen tɛ se ka bɛlɛ ta a ka gɛlɛn. a ma nɔgɔn mais hali bi émission jeunesse et développement bɛ yan jusqu'à présent on n'a pas eu de sponsor on n'a pas eu de soutien parce que là il faut le dire an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ bi bɔkabin fɛn fɛn kɛ. o ye an ɲɔgɔnnaw de min b'a to u bɛ se ka b'u yɛrɛ la kɔnɔnafili min b'u la k'u wele ka na plateau kan ka na ɲɛfɔ e bɔra ka fɛn fɛn fɔ bi
Je crois que Madlana de la plateau. On peut dire ça en français, ça c'est en exclusivité, parce que à Madlana faut franchi. Alors, il est à 1000 fois bi, galanteo, parce qu'il y a même trop fort. Au lieu de Jamana Kunabio, Maba Olido. Alors, na frako ma sur la mami sur et mami biseka ke et misala bi kanisi plateau télé donc en ko fort il c'est que kunu ka fu o nyama télé ni de edon. Moi je crois que o ma télé ni fana ka ngam que c'est ça. Vous savez la témoin ou va encourager. Voilà. C'est encourager. Donc même il faut autorité au fana. Bon, vraiment, moi je suis très content aujourd'hui. L'émission Munga Kanga vraiment soutenue. Nous marquons d'or comment, Wakanga que jeunesse évolution comment. Exactement. Wakanga que jeunesse développement comment. Vraiment qu'il faut jeunesse na fana. Anga ulangan chesiri. Anga ulangan chesiri. Ala tena jinga bara di muwashima. Frofite bara la ni barate. Non, c'est clair. Sona baratala, muri baratala, karamogo baratala. Ali tara karamogo fe kaka wusula dima, garjiga fura dima kiwi tega wushu. Pour que gana folo soro. Mais avant dima, anga ke akan yere. Faga so isra yire ba sira doni ka. Akan ay fura dima, wusula nkai. Mais ebi tega wushu ete garjiga barala garjiga bomu. Mano. Fanga sona ra fe suno ina. Fango de dabla ko. Ouais. En baraque, c'est important. Il n'y a pas de sous-métier. En bégaoulan, ta baraque. Ouais. C'est aussi la baraque, il y a ta commerce. Il connaît qu'il boule flada ici, c'est important. Et puis, amène à nous, faut qu'à Dakar. N'a pas de jamais quand de mes fins rétablis. Fin bimbi. N'a pas ministère de l'emploi et ministère de l'artisanat et le ministère de tutelle en fait. Le ministère de tutelle. Moi, je crois que nous avons fait un béquet. Nous, on doit être au centre de toutes les activités, normalement. Amiga, vous avez fait un béquet. Parce que maintenant, vous avez fait un béquet. Nous, on a des projets, le projet, il n'a qu'une idée, car chiffre n'a qu'à demain. Est-ce que au Kanga, faut encore? Non, franchement. L'émission, nous te donnons un bi. Parce que l'émission, nous avons bi, donc, vous avez plateau comme bi, au Dorocumbe, à d'autres la ministère. Ouais. Ministère, nous avons plateau un temps. Ma bacha na plateau inka kafuka la kodonite non hôtel mais alibian makoube vraiment on veut vraiment avoir la volonté politique pour nous accompagner. Vraiment c'est ce que nous demandons aujourd'hui aux gouvernants, voilà, aux autorités, parce que à Manoron en fana fait vraiment en fana ka fara sini ma minnu dɛmɛli kɛ an tɔgɔ k'a fɔ olu fana la k'a fɔ non ninnu jɔyɔrɔ yɛrɛ Maliko la n'u ma dɔn a bɛ fɔ fana parce que an jɔyɔrɔ fana yera fana. Alors c'est très important hali bi i ko ka daga sunɔgɔ ko ka dɔ b'o la ou bien k'a dabila pewu yɛrɛ de. Alors daga sunɔgɔ bɛ dabila cogo jumɛn na parce que e bangera k'i to du min kɔnɔ est-ce que daga sunɔgɔ in a bɛ olu de b'a encourager wa walima i bɛ bange n'a ye de wa mais qu'est-ce qui fait que mɔgɔ bɛ daga sunɔgɔ kanu d'autant plus que i ɲɔgɔnnaw wililen bɛ ka jɔ. Bon, oui, ni vision t'il a. O de bɛ daga sunɔgɔ in o de b'a wara mɔgɔw la. Il n'a pas vision. En même temps, ni dusu t'i la. Ok. Je m'excuse pour le terme. Non, c'est ça. Ni dusu t'i la, vraiment, il va y fadenw bɛ baara la, e bɛ sunɔgɔ la. D'accord. Bon, daga sunɔgɔ in fana, an b'a ɲini parents fana fɛ. Franchement, u ka denw gɛn ka bɔ a la. C'est important, tout le monde est très important. Ne hakili b'a la plateau la kuma tɛ. Ne de la ka taa n ka n terikɛ étranger dɔw de la ka na. De la ka tugu nɔfɛ o ye ne ka an taara boîte la. U taara ne ko coffre fort. A bɛ ba ka Jikɔrɔni. An taara ɲɛnajɛ kɛ. an ka yɛ tɔgɔ fɔ bɔ a la. An bɛ bɔ ko kalama n ka cɛ 7h sera. Depuis sufɛ. Depuis sufɛ 7h. Mais depuis Ala ye n da a ɲɔgɔn filiman sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ. Mais n nana so a don n ka cɛkɔrɔba ye mun kɛ ka n jaabi. A ko mais regarde toi à ton âge e fadenw bɛ ka taa baara la. Sisan ne bɛ ka bɔ i kun fɛ. A y'i kɔrɔfɔ. C'est vraiment décevant. Ouais. Tu n'as pas honte. Toi l'aîné de la famille. E mun ka kan ka kɛ bon exemple ye. Nin ye don hɛrɛ ye. Voilà. Bon e dɔgɔninw bɛ se k'u référé na cogo de k'u bɛ sɛbɛ sira ta. A ma nɔgɔn. E mun ka kan ka k'u ladibaga ye. C'est compliqué. Wallahi k'a ta o don fo bi ne ma boîte ye ɲɛ la. Mais o y'a sɔrɔ e bɛ san joli la parce que n'i ye maa bɛ consensus sɔrɔ cogonin dɔ la
il peut être âge de puberté qu'on a quoi. Il faut tu es devenu majeur ou on ne sait pas. Ouais. Non, il y a quelqu'un à dire. Non, on se dit, on se va ni à faire que tu as poussé, tu as poussé. Voilà. Donc maintenant, il faut parents y en a, vous en tout encourager. Moi, c'est l'occasion pour moi aujourd'hui. Quand fa barikada quoi. Ouais, en bas faux. Parce que à sera joie à Bangabarama. À joie à Bangabarajoro là. Ne be bange wakati mungana si na klali yara ma yoro là. Wa so se model beben fay. Ah, mais ne fa ga nyana ma beke kanela gosi. Hein? Oh. Malgré tout ça. Ni Dieu fait enfin que avant faut tu pouvais mieux faire. Tu peux mieux faire que ça. Ala nyana ma beke abin ne toro yere quoi. Ni a famu et c'est vrai, ala essaie nika aller ma aussi utiliser voilà ça que ça laboratoire quoi. Merci. Donc a dit là qu'a faut aller baram aller wari soro nga aller washira dia segena di. Donc aba fait qu'il fana bla au sera nyona de ka mimbato et fana ko fana bise ka pour que la progéniture peut-être ou fana bise ka que fierté tu vois. Et ma quoi. Voilà. OK. Al kuma la na suribi ka dumuni ka o ko boke ga lai. Tu sais fou la ni dumuni te. Wow. Ye je fou abi kunadare. Abi kunadare. Non, c'est important. C'est important, vraiment. Ni la rego poa. Wa ni ne gain quoi. Mo te na tout ni ne bora kenema e jambe bonela wo. Ago ko be tien ko ne ka nga minute ne ka bo. Nga ka doubla. Mais que ku yemuneke? Parce que ni double la nyona kenema nyoti ki boko na ka ngarda. Kele ku be fleni. Ouais. Non. Mais bon, ni il faut il y a du dom là, il faut compter ne. Avec ta kumala, dem sena la mo be fle. Ni donc a bla kuna ne fana ben tajo. Alhamdulillah aujourd'hui ne ben yera fi. Ouais. Te location. Un jeune comme toi à ton âge, ne te location. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, tu vois, c'est une fierté. Il be shérif là, il peut témoigner. Il a été chez moi. Ouais. Ouais. Donc, il faut que c'est important. Donc, parents béga pression qui denga. C'est important. Maintenant, on béga fréquentation fana jate mene. C'est important. Dingue fréquentation. Il faut dingue fréquentation te fait oreiller. Aïwa, dongo don, il be tiri croyer en effet. Merci. Il be gausu en effet bi sini il be bilali en effet, sini ngene be mawari en effet. O béga sanga minga juguna be ni kololo baba la we muso tai. Des musos. Ça c'est un fléau là, mais où ka vika sur parce que une fille au-delà de 15 ans seulement, mais elle a demain. Alors juridiquement aujourd'hui au Mali on dit une fille peut être mariée à 18 ans. Alors à 18 ans déjà, on peut baguer de là. Mais normalement à partir de ça, il à Bangladesh marqué Kogolemtidier, absolument quand tu fous ou qu'on est avec fait que les parents qu'on a la responsabilité qu'on dégagera. Mais au fond cas de droit bibina, musulmans minubek kala, kadamine s'entendre en échec, il faut que c'est badima. Kasoro, ah vraiment que leurs parents vraiment sont fiers, c'est vraiment c'est rare. Bon, je crois que même Kulubana ou Akito Kuma Konana. Mais la ligne te fait oreiller, Mimbato, Alibi, Amseka Kunyon Tugumina, Marab Sega Segenso Tugumina, Nimbebo ou de Kono. Parce que Barantaya ou Fouaria ou Salabaratoya ou Nimbe Dussoudi. Et Dussoudi l'adora Maï. Donc Dussoudi fait du même nom, Mara, éducation. Donc vraiment, il faut interpeller tout le monde. Donc, Ben Yorotabe, Ninkma Konana. En Balmaze Baraga, c'est ça. À son âge, déjà, Aba ARFI, non. Donc, c'est une chance aussi qui n'est pas donnée à tout le monde. Maintenant, à Fona Segana, à Fona Kouni Fona Timina, alors, allez faire, ni a ni qui a fait un coup, est-ce que a fait les gars, a fait un tient. Voilà. Voilà. Mais aujourd'hui, est-ce qu'il n'est pas fier? Il est fier aujourd'hui parce qu'en 2022, à Nana, parce qu'actuellement, il est élu dans notre village. C'est un élu. Allez, c'est qu'il y a un village là. Donc, à Nana, donne la dimanche.
bon on pour un sini quand il n'est pas bon mais t'as doué la donne au coup on va baguer dans le solar nous t'as remis la doué là tout le monde maintenant les investissements que j'ai fait ya ta mobile là ka to ira la tout nous ira là tarana nga furo là après mborana yi nyoro do san ta lu ira là après meilleur na tout le kana o ira là on est ma fille ngo bébé ça tu voulais tita boya on ma pression on est me ah voilà tu vois aga pression et body na fa kono bi voilà mais bon généralement banabaro baninde o de mabi et faut o de kake parce que moi je me rappelle bien en faisant wati do timina fitini ni kuye parfum fian fait na anga chorba et parfum kasata ah na ba foko était dans la bio donc c'est une parfum fier non il est c'est non à coup tanade qui parfum fier ni na parfum kasa il a donné ha ba foko non abe yoro tala bokana bon ku marakumbe en réalité marakumbe fanga sega ali sisa marabe yoro dawla nga yoro berite ni denge baba commandant uri binani kolon ni chamai mo sita fuko de mandie en fana kunu nyani ya an musika fo peut-être en bana en fawo ila ka fa mun kali chugumina ira kunu me chomo me mo be dia mo tantugumina mais elle est putain donc mais il est dans la dématiki ça irait bien sur il est bien na fala quoi l'enfant est vraiment c'est un don de Dieu donc à Kadi Bella Djeli mais à faire finir de matiner ba la fana kololo bala donc vraiment faisons tâche d'huile en asiga à don minka c'est important alors entrepreneuriat halibi ambo o de konnana ambega kuma entrepreneuriat de kan les tenants et les aboutissants avec à 2 fois 600 donc aller segena kosobe nga bibina halibi ya be segen konnana mais parce qu'avec à continuer à baraké alors bibina maminu nibana maminu klubana qu'est-ce que vous pouvez donner comme conseil aujourd'hui parce que Kairou la kafo mat c'est qu'à faire sur tout d'un coup Dieu est abouli ibe jigi ibe yele alors ni jigina wati munna kana foko c'est la fin du monde une fois j'ai rencontré également un jeune avait fait une poussée quoi autour trop le chariot avait ou de poussée du on a là mais j'ai été à aimer toro bon à Montoronga à hine de la Kujugado moi je l'ai dit hali ale kana shirifla la kana émission ke kabudu wono kana akoko o hali o essentiel taleku mais atise kana parce que moto tabulu fou tabulu chariot ne ba bulu abaka demaka musaka bodela mais je l'ai dit aujourd'hui ngo aju du membale là aya aju froyana adun mais ça m'a vraiment tiqué aju mbale là kafuko avec a son barake demain fana ba kola on va ko defuko 100 ani wolonvla mais wa sura ali de 100 ani wolonvla ni 100 ça va de tché mais famille ni kuma kola musufla de kuma wolo incroyable musufla mais agoko dipala ka da amadli ka ta tege jamo amadli ka ta amadli ka do mo fi ali ba ka so abu sutura ne kono quoi sugu jara o sugu madia o abeti mais hali don kele a deux fois wa so a demso folo o be santan fala. Donc, il me dit qu'aujourd'hui, vraiment, aller à la fois barkada, mais soro ko de bala doni, deme ko de bala, mais ni masola ka deme ola, il n'a faut charo mimba bulu ka charo mandama. Voilà, avec un barami nke, jagomina minabu ko luke ka bulu ma deme. Mais ali ou akuku parce que sera maga miniga, suna kunta fo. Da ali bi mo damarmanu be kelengelu be halibi ambe do de ke ala kulu nyona o chaya mo ka ki ire muta uni fini ka kita exactement c'est important. Alors tout de suite, est-ce que ambe watini min kono bi tout le monde sait que le Mali traverse une période un peu difficile fin chamambe entreprise ou chamanjora chama maubla ka baraula alors ni entreprise du jora ma fla min be akolo so joy alors aujourd'hui elle est le bararo de la vie. Est-ce que il bora kunu de la canaro de la vie il sera mon effort la succession des étapes
bon bora yɔrɔ minnu na ka na yan bi bon n bɛ se ka fɔ a kɛra n ma avantage ba de ye donc n bɔra yɔrɔ min na fana bon alhamdulilayi n b'u bɛɛ lajɛlen fo d'accord parce que hali bi n'u bɛɛ bɛ hadamadenya kɛ o kɔrɔ de aw farala ɲuman na n'aw ma fara ɲuman na kunun tun bɛ yɔrɔ min na d'accord bi alhamdulilayi gɛlɛya foyi tɛ n'u cɛ d'accord donc n bɛ yɔrɔ min na fana alhamdulilayi n bɛ n ka PDG fana fo d'accord n'o ye Tayiru Ture ye ok vraiment Tayiru Ture a ka confiance fana la ok bon n ka partenaire don an bɛ fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ donc a bɛ i n'a fɔ baara yɛrɛ dɔrɔn tɛ tuguni quoi ne n'ale an bɛɛ kɛra kelen de ye ouais parce que nous visons les mêmes intérêts donc sɔrɔ bɛɛ ye kelen d'accord donc n bɛ a fo kosɛbɛ o la maintenant o tɛmɛnen kɔfɛ i ko an bɛ wagati min na sisan gɛlɛya wagati de don ouais donc a ma dogo mɔgɔ si la donc ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ɲɛna o tɛ jeunesse dɔrɔn dɛ ouais nin gɛlɛya in mɔgɔ kelen ka gɛlɛya tɛ c'est important population de ka kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ maintenant fo mɔgɔw k'a dɔn fana jamana jɔli o tɛ président de la république kelen ta ye an bɛɛ de ka kan ka jamana jɔ maintenant avant de réclamer ton droit il faut faire ton devoir yanni k'i hakɛ demander e yɛrɛ ye mun de kɛ jamana ye fɔlɔ ouais c'est important e yɛrɛ ye mun kɛ jamana ye o f'e ka se ka fɛn dɔ de kɛ jamana ye pour que e fana ka se k'i ka hakɛ demander jamana fɛ donc c'est pour vous dire que nin gɛlɛya in maliyɛn bɛɛ de ka kan k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma d'accord an ka hinɛ ɲɔgɔn na nin période in kɔnɔna la d'accord se bɛ min ye olu fana ka miiriw dugumamɔgɔw la d'accord c'est le message le plus important voilà donc n'an bolo di ɲɔgɔn ma i bɛ taa ye gɛlɛya in an bɛ bɔ a kɔnɔ kosɔrɔ a ma gɛlɛya kɔ d'accord c'est important donc ne b'a fɛ ka question min poser kunna parce que bibi in na entreprise caman bɛ yen Mali waritigiw ka ca mais dɛmɛ kan ka kɛ cogo min na dɛmɛ tɛ to o sira fɛ i n'a fɔ maa minnu yɛrɛ mako bɛ dɛmɛ la maa minnu dɛmɛ ka kan olu t'a sɔrɔ est-ce que o fana tɛ ka Mali sifinnakaw sɛgɛn bi kosɛbɛ kosɛbɛ o bɛ Mali sifinnakaw sɛgɛn o ye wajibi de ye parce que bibi in na ni an ye débat in n'a développé an bɛ taa an yɛrɛ sɔrɔ level wɛrɛ la tuguni quoi n'est-ce pas i m'a faamuya i n'a fɔ i y'a fɔ cogoya min na ko dɛmɛ tɛ se a se yɔrɔ la ou bien i n'a fɔ mɔgɔ minnu ka kan ka dɛmɛ olu tɛ dɛmɛ donc ka message fana di bɛɛ lajɛlen fana ma vraiment mɔgɔ o mɔgɔ bɛ jamana kɔnɔ n'a tɛ k'u bɛ se ka nafa lase mɔgɔw ma vraiment jamana autorités ka ɲɛjɔ dayɛlɛ olu ye c'est important sinon ne yɛrɛ tun bɛ évoluer dans le domaine humanitaire ne ye dɔnw caman kɛ kosɛbɛ yan oui waritɛmu y'a dɔw diffuser après n b'a images ci ma d'accord moi j'ai évolué dans le domaine humanitaire n bɛ dɛmɛ kɛ chaque année ne tun bɛ action humanitaire kɛ ni pendant le Ramadan pendant le mois de Ramadan n bɛ dɔn kɛ à tous les réfugiés qui sont à Bamako ici ne tun bɛ dɛmɛ k'u ye jamana b'a témoin parce que waritɛmu de b'a couverture kɛ donc kɔnɔdimi tɛ wa ɲɛdimi de don n'i y'a kɛ a b'i ye quoi ne tun b'olu kɛ sans l'aide de qui que ce soit jamana ka dɛrɛmɛ kelen tun t'a la mais ne b'a fɛ i k'i ka sɛgɛrɛ de fɔ mɔgɔw ye sɛgɛrɛ ne b'o de f'i ɲɛna o de ye dévouement ye hadamaden quoi i bɛ don diɲɛ fɛn o fɛn na a kɛ i k'a s'a dan na quoi kana kɛ k'a fɔ ko sini ma a ka sara i ye quoi ne bɛ diɲɛ ko o ko kɛ n b'a kɛ ala kama n'a y'i diya a dɔn ye n'i m'a dɔn ye fana salam lafiya tɛ n tɔɔrɔ donc olu mɔgɔ minnu bɛ yen ko état b'a dɔn k'u bɛ se ka jamana dɛmɛ vraiment u ka encourager parce que i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ caman de fana bɛ yen dɛmɛ solution b'u bolo mais datugulen d'u ɲɛ parce que dɔw bɛ yen n'i yɛrɛ y'a f'olu ɲɛna dɔrɔn n'o tɛ k'u ka taa Kuluba direct u b'a ye non ye n'i tɛ super homme yɛrɛ i man kan tɛ se ka accès sɔrɔ ka taa yen na alors que le président est une personnalité publique a ka da de ka kan ka yɛlɛn bɛɛ ye o ye tiɲɛ mɔgɔ mɔgɔ mago b'a la da ka kan ka yɛlɛn bɛɛ ye maintenant mɔgɔ minnu fana bɛ ani population cɛ
vraiment u ka mɔgɔw reçoit ne b'o o laɲini kɛ an ka jamana autorités ye ne tun bɛ action humanitaire minnu kɛ pendant le mois de Ramadan et pendant le mois de l'hivernage. Moi, je faisais des dons de moustiquaires imprégnés. Et ni hivernage, mais ça, pour donc, je faisais des dons de médicaments, et consultations gratuites, dons de médicaments gratuits. Toute mon action que. Il a fait ONG comme Baram, ONG. Oui, parce que Mali. Merci. Donc, SAID. Voilà. Donc, nous, l'action, on a OK, parce que une association de là qui est internationale, dont je suis le président au Mali, Association humanitaire, c'est international. D'accord. Demain sur Kofegana. Avec 10 tours, on va dire que je vais dire sur le bébé, ni en autorité, nous la benenu, comme on matériel là, on t'a dit, mais c'est comment là, ma foi, nous n'avons pas apporté fana. On est là à se gagner à fond et qu'on est quelqu'un qui a signé le matériel médical, docteur sur équipement complet, partenaire ou bambou, nous sommes à 10 ans. Alors, me donne que 100. Ali ka so américain demain job. Oh, Luka américain ka côté ka boire. Maintenant cochon dans les baies, il y a munu sara ONG nous. Maintenant, l'équipement à disposition. Le cochon, ce n'est pas des cochons colossales. Ou si vous avez un jamana boulot. Il t'a sur ni cochon sera à la un miselata, cochon a 20 millions. Bon, le cochon a 20 millions. Maintenant, l'équipement dit en moi. À valeur d'état dans les centaines de millions. Il t'a sur appareil dialyse ou bala, déambulateur ou bala. Docteur, ce équipement complet, mais un bébé à kono. Bon, il t'a sur le il t'a sur solution au boulot quelque part. Il faut que nous apport et ainsi de suite. Vraiment, dans les cas d'accord. Vraiment, un dialogue. C'est important. Et les solutions additionnelles là, ça ne manque pas. Parce que moi, parce que Mali est la Mali tout dans la Mali te bon de et il faut tout de l'aéro chamando ou mogo e kan de même yona ou là ni o kenya minawi ka fuko ma be soro même si avec sababu ko ulla do jamana ko ni jamana fana e a jorofa parce que c'est important. Alors émission kundo fana flani voilà donc albi ambe wole le madade ke ka nyeshi jamana ni mohoma ou ka seka mani le fo antenne quoi abete vidéo monique mo ye quoi a jete me vidéo monique de ka kuma babu de la Mali ko amba parce que avec diga non voilà jamana mo be babu vidéo monique de ka kuma la il réseau kuma bon andu voilà en monsieur ga fo bi alhamdulillah bala foka ala barigada vraiment ka Chérifula fana fo ne ta plateau ka tan siga kuma plateau quoi ya folo Mali kono Mali ne ta mo siga plateau quoi là c'est une fierté aujourd'hui ne ta mo siga plateau quoi na mo be ko de la ta siga plateau là atib se ga boga fo ne ko nga bara dorone tete mo quoi vraiment c'est vraiment un grand honneur bara fana be fana ba témoin Mali kono bi ne m'en tege maga te foyi la k'a temata ala y'o fana dɔnni fana di ne an bɛ te kelen min an bɛ te kelen min min d'accord ni ne ye tɛgɛ maga la dɔrɔn a bɛ taa awɔ suya bɛ yen a ye o kɔni o tɛ n fɛ ne bɛ ka te min kɛ sisan non an b'a te tɔgɔ fɔ parce que a ye partenaire de ye Temira voilà Temira nana te bɛɛ kɔfɛ bon an bɛ se k'a fɔ Temira yɛrɛ bɛna k'an yɛrɛ ka sponsor mais bi n tɛ fɛ k'o fɔ plateau la mais bi Temira bɛ position mun na Mali kɔnɔ a ma dogo mɔgɔ si la foyi tɛ ni cɛsiri tɛ hali togoyala mɔgɔw bɛɛ b'a dɔn te baara an ka nin baara blogu yɛrɛ de t'a la quoi donc k'a fɔ ko te tɔw bɛ cogo min na n'i y'a min dɔrɔn i tɛ te guya la ou bɛ fɛn ninnu voilà o t'ale la quoi non qualité sincère don bon pour que i ka te la yɛlɛ n ka i bɛ baara de k'a kan mais e ko ko ni e y'i tɛgɛ maga fɛn fɛn na n bɛ fɛ ka f'i ye n'i ye baara min minɛ n b'a kɛ ka s'a dan na quoi ne tɛ baara kɛ ni kulonkɛ ye
o mo chité Mali kono mo ba fa ko magan de la ka entreprise la ka baraka ni kulanga mais ni produit nana ka bo jamana wala ka na de e baro ni mante ne ko ke ne ko baraka ko mo fi na fa Mali fa na bebe ndonu fe entrepreneur qui veut commerce domaine kono be baro wona te mina ko fere mo na ija na ni mina ko la milliard da ko nga fere billahi les inta fere nte mina ko fere aishi tuy donc da to ni serani mina nga client ma u ba do ni mina akai parce que même mina nyuma sera ne ra ku ngolo ma son temira ko sabare anga tiere fo temira blogu talao parce que te tiara Mali kono ne ki mani ga mi dron na qualité moy kana to anga nyoy dien fara la raga allez dron donc temira fona donc amina fara temira mina o kansa ay fara en plus là de ay to furgo mbarade fene blague mais ka tomola belebele ba de la be temira to la en plus ne tomola mi gagné na fana te fo te fana malila non tomola nyona Chérifla ya awi Mali région bedon ay Mali ni qualité club beke Chérifla ya ka témoin au Keneka voilà donc te klongere et puis awi hakili bala yora mina na utara dugu mina ni oye c'est comme Kuchala ay tomola bake match ay la joli fond chawani mo moto réfrigérateur on a vu également quand ya ke Kuchala ya ke Sigasu ya ke Kajulu ya ke Kolonjeba bon seguta o sumolo veille mina sumolo ore sera ka la jani bele ba fana labɛn ngati pour que ka mugo wasa sumolo fana la ne be bara fen kɛ mba kɛ ni réalité de ko en plus tricherie ta la fana Chérifla bo fana ne ro temira yɛrɛ kanka aw ka kungelana tagaba yɛrɛ jumɛn aujourd'hui aw ka objectif ba yɛrɛ mi ka bara di Mali ma ni bara dira Mali ma ba souvent couche jumɛn be ni o ba bénéficier ko sɔrɔ moi je crois que l'émission Jeunesse et Développement doit être au cœur de vos actions. Ça c'est clair et net. Donc à partir de maintenant on va prier. Et Allah sonama, moi avec mon équipe, mon staff ici, voilà, on aimerait vraiment être au cœur de vos actions chaque fois. FMB en Fonakata, on a mis Rofa, on a Barake, Chifnaga Mbeka Djamkanganui, c'est important. Ni Allah sonama. Ni émission kofé amena kuma kosové on sera baraka ñoo fait tout d'accord sono bibina temera fana groupe Sotam en fana ga kanga féliciter nous sommes à une année temera ga dusugu gono en fla sangelen la net voilà ne to ga Sotam est jumé Sotam au groupe de on est transité que on est transport que on est teke on est jifana que abu beke oui on est jifana damne au minéral mira o fana qualité kabakuru ma ina vogo e mineral men na bigo no ko awa fe ga ayo to sa ne ranya to jifo la malla ne be nga jini musanga je t'assure na ija lundi ni beteme job bureau la o carton d'amoro di mai abu na no ya bega ni wa témoin ate témoin quoi ni jiso malla ka kainai ay émission siga kama ni wati la en fleur na sens ay an ko korobo ndoko na ba korobo ni ala salama donc vraiment ma ni malien fait bega temera consommer bega tout grand produit là en plus alhamdulillah bi société coura là moi je suis à 60 agents commerciaux 60 agents commerciaux au Benega Yamara Konobi nous recruter nous bega vendre un terrain 60 agents sans clé. En plus, tu fais un level nani sans clé. Tu fais modèle gana malla comme moi audience ni on a so. Vraiment. On a imposé. Donc Dieu fait ni ba ke quoi. Tani dusuku ngati ga mine balago. Maintenant, on va faire c'est vrai, on a imposé. Mais la société n'a pas de bibina Chifnaka parce que c'est important. Chifnaka ma joro ma juni de be a entreprise konobi. Sur combien et puis na furaku a famba Chifnaka. Bon presque en société ni a tagala jere a be Chifnaka ori. Donc on a chauffeur bala ou be demsanu. Mon chauffeur entreprise a be demsanu de quoi. Même le chef suprême, quand on a ce nez, moi, mon âge. Vraiment. En sécurité, gardiennage.
société de gardiennage Sogasma sécurité ouais au fana ni directeur technique fana ta lajɛ il est jeune non donc on en a kana donc abna fallu ga min ka chiffre ko ka barako la bi sur 100 avec ta faut 30% ɲɔgɔnna la sur 100 à ta 80% na ouais wow il se tourne na kada fana ga am réunion générale qui est bien invité il vient à personnel ou non émission jeunesse émission courée on veut être témoin de tout ça kata kaye effectivement entreprise du même joro bunyana chiffre ko ka barabalia kelela sur Mali kono entreprise kono la entreprise kono c'était nous le 50 ans bon atete mo non be kata sans fait faux douma au besoin oui président faux douma c'est une fierté voilà c'est une fierté donc ça amago be jeunesse là wa an jigi bɔ mɔgɔw ka dɛmɛ kan jeunesse ka jigi bɔ mɔgɔw ka dɛmɛ kan mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛmɛ dɛ an bɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛmɛ ni yɛrɛ de non dɔ dilan ka na plateau in kan a sigila o kumani kan ko Bamakɔ ko ni kunna don min na ko kana ko bolo fɛn don dɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ dɛmɛ dɛ a bɛ ko dɔ de kunna sababu bɛ n'a sɔrɔ i bɛ sen kan de adamaden kɛ man gon fɛn mais sababu de ka suma o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ sababu de ka suma donc différence min b'ani tɔw ni ɲɔgɔn cɛ Amérique ta k'a lajɛ fɔlɔ ni den bangera olu fɛ yen u bɛ kuma fɔlɔ min don den tulo kɔrɔ u b'a fɔ lui il est venu pour gouverner et non d'être gouverné ale nana n ka ten ni sauver de kama ale nana dɛmɛ de kama donc mɔgɔ man kan tɛ k'ale dɛmɛ quoi ale nana mɔgɔw sauver de kama e ma ye u ka allocation familiale ninnu n'u y'a ta à partir de 18 ans n'u taara ta dɔrɔn u bɛ fantan jamana dɔw la u bɛ taa dɔnba kɛ yen parce que a bilala kunkolo la de ale nana dɛmɛ de kama donc fana jeunesse fana k'a bila kunkolo la e nana de pour que i ka kɛ fɛn ye quoi hali ni diɲɛ taara ka turu a kun kan e kɔni e bɛ kɛ fɛn dɔ ye donc bɛɛ ka dan n'a ye bɛɛ ka wuli n'o ye a ka ca ala fɛ i tɛ to kɔfɛ yanni ne bɛ na miiri a kɔnɔ yanni an bɛ miiri a créer alhamdulilayi ne ni fɛn dɔ sera yen ouais parce que tun bɛ yɔrɔ wɛrɛ la une expérience dɔ sera yen voilà n yɛrɛ ka propre entreprise fana bɛ yen mais alhamdulilayi groupe Sotam fana sababu la kow tɔ bonyana quoi ka bonya cogo di ni n ko kow bonyana a ye dɔ fara sɔrɔ kan bi min na alhamdulilayi fɛn min bɛ ne kamana gan a man ca quoi ko ni ko n b'a kɛ i n'a fɔ k'i kɔnɔna investissement na k'a bɛ n kamana gan a man ca quoi parce que ressources bɛ yen ressources bɛ yen n ka chef fana ma kɛ mɔgɔ ye fana mun ka sɔrɔ fana bɛnna kelen d'a ma o tɛ tɛmɛ o kan mɔgɔ tɛ mɔgɔ tanu yɔrɔ bɛɛ la ani bɛɛ bɛ kun fana ani bɛɛ bɛ kun n'i taara n'i y'a ye i t'a dɔn k'ale yɛrɛ ye chef ye a tɛ tɛmɛ o kan n'i fana taara ni nin agent sɔrɔ ɲɔgɔn na i t'a dɔn ko ne ye chef ye a y'o to yen pewu n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan i t'a dɔn mun ye chef ye n'an taara mission fana la ne de bɛ yɔrɔ ta k'a di n ka agent ma olu bɛ si yɔrɔ min na wala ne bɛ si mobili kɔnɔ a tɛ tɛmɛ o kan i bɛ taa sɔrɔ n'an bɛ taa mobili la si yɔrɔ min na ni batteries tɛ sécurité la ne b'a préférer agent bɛ taa si so kɔnɔ ne bɛ na si mobili kɔnɔ ouais parce que Mali yɛrɛ dɔw bɛ yen nɔ hôtel tɛ yen nɔ merci pour que y'aw ye camion ladon yen bon minɛn dun bɛ mobili kɔnɔ a ma nɔgɔn ni bɛɛ taara ka minɛnw to voilà a kuma ka ca donc hadamaden n'i ye mun da i nin kan dɔrɔn ala b'a nɔgɔya o ye tiɲɛ waaw donc ne b'o de fɔ maliyɛn bɛɛ non vraiment a tɛ fo ka tɛmɛ a kɔni émission in kɔni franchement ala ka barika don émission in na yarabi amina vraiment ɲini autorités fɛ mina jagoya tɛ dɛ u ka kɛ ala n'a kɛra kama vraiment u ka nin émission in u b'a minɛ ba la vraiment accompagnement mago b'a la c'est important parce que hali nin tagalen ɲɛfɛ jeunes wɛrɛw fana bɛ se ka sɔrɔ minnu ka sababu bɛ se ka bɔ nin entreprise minnu ka sababu bɛ se ka bɔ nin émission ninnu kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye dɔw fana bɛ se ka centre de formation professionnelle dɔw bɛ se ka chance sɔrɔ ka parce que c'est la première émission bon n bɛ se k'a fɔ waati min na nin bɛ sigi émission tɛ Mali kɔnɔ comme émission min ka ɲɛtaa ye k'u ka Mali sifinnakaw ka kunkanko fɔ c'était vraiment la première fois bon hali bi an kɔni an bɛ k'an seko kɛ hali n'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ yen mais hali bi an b'a ɲini hali bi gɛlɛya ninnu ka se ka bɔ yen
abe bon tout mina o tisi la vetan ni volonté politique fana maké quoi donc au-delà kuma bena kuma soro ambe nyemo fo ya non parce que nous darani la ka émission kalfane là moi à l'émission je suis là il y a bientôt 5 ans mais ka émission inké donc alhamdulillah akara here ma chama ma na futugo mina voilà ministre donc la ministre à travers cette émission voilà et vous faites la bouille machine qui est couteau ministère là où on a plateau fana et ma première édition fana au lieu de fana qu'elle soit oubliée ka Kenya na jeba fana Chérif la TV bebo kalama malien chamambo kalama donc vraiment ali biya me continuer au début émission na ku mali chiffre na ko bella jeleni donc vraiment daele no bella jeli mama de ba fe kana kuma so kono walma na kada yanga boni anga mina ngira fana ka tawira fana fe ka ta jëm ko fana sigi o bey possibilité nga amina ku bayni min kadai ka daele bella jeli be kana akun ko fo anga plateau quand Chérif la TV là non sabla émission ka biti baye odi donc on va faire jëm kan datugu na soroni kuma dafak mo bibulu ka sega fulini tamne ka nyeshi en flebaw ani awre debebo ani akwa client fanama donc kuma labam mene bolo kala si population ma oui alsa anga tega di ñomo maintenant na foli be se anga Chérif ga yoro no Ousmane Chérif Madane Aidara c'est ça anga foli belo baba ye le so wula ameni kana nga ouais ay demam fana kan mawlula vraiment amba fo kosobe anaka jama donc kuma te kuna même fo ga kuma dafa ni émission ina fo président de la transition avec sigi wakati mina ayira aller jeunesse n'allez échouera n'allez jeunesse échouera donc les émissions anya tanya kalfa président la transition na inchallah simi goita donc les émissions fana nyana président de les émissions fana tiena président de Aledou donc en émission tanya kalfa anaka gouvernement bela jele donc ala ka habatu ni ke en flebra bela jele maka gele ni fila yoro munna ou ga bla film nan kono be dimsenu ne exactement voilà merci kuma da fok mo jara ko sobe aref c'est la fo ka tibini kan en balma ke ga hakilla kan ko jugu ara ka parcours fo awi chama me ala ay fen fo ama fo ni blasal kuma wote ama fo na fo ni chasilu kuma fo na te donc ambo o de la nini anyo bela jele fe mama de ba fe ka projet bla 5 ans projet ka bla 5 ans c'est vrai mais fika ka a fait flori voilà il faut aimer d'abord ce que tu fais ni ya kanu akacha la fala be baraka do ala be asiu funa dima donc vraiment en mission jale ma bla jele fu ambe mali bla jele fu ka damne kay fu kidal mali min fana sigile be diaspora la jamana ko kan ambu fana fu ko timina ndiala si sambe jëm kan datku yanno ka fu ko na ma ko be jëm kan yere fana la ka ayona ka fait no obse kan wula ngan negi du sala ni 63 00 12 95 63 00 12 95 alite bongo halni bi région ne konna la aka ci ala fe nyala sono na nyon soro aywa amenya fulu ke nyon merci beaucoup malik mambulo ko rawdi makanko ni bara digira do abe bara digi nyefo mo ko nyana ni coach en entrepreneuriat donc en même temps reka chake dai mira temira mi nambe be gami 600 beba do temira joro kabu kenya ta fan la kosobe donc merci beaucoup il est le directeur commercial de l'entreprise Temira. Merci. Jamuka Yarusega c'est une caladie anga page YouTube sans faire anga page Facebook sans faire TikTok sans faire là na dondron aywa Chérif la officiel atasro jeunesse et développement avec témoin d'afalin sur na walma absega c'est une caladie tenendo ka damne 11h la katable midi la ambe obla jelen fu amun kumeka la jefo au fe non ni ala sonoma amenyon sur je wature Chérif la TV sans faire abeni cham braji